min ma mandat de dépôt. U taara kaso la. Mandat de dépôt. Bon ka kaso bon bala. Ayi Sɔrɔdasiw tɛ yan. Sɔrɔdasiw ka kaso bonba bɛ yen. U bɛ taa yen. Sɔrɔdasiw ka kaso bonba bɛ yen. Naam. Bamakɔ civil de bɛ taa yen aw n'aw ɲɔgɔnnaw. Anw jɔnni. Kutubu. O don an tilalen kuma na. Aja ye n wele ko hali sisan ko ale ye tɔgɔ bila cahier kɔnɔ. K'e tɔgɔ place bɛ ale bolo yen. Ne ko Aja. Aja jumɛn? Registre bɛ min bolo kaso bonba la kɛ. A fɔ Aja k'a ka ko banna ko. Ni ma bo gɛn don yan. N k'a ka maa wɛrɛ tɔgɔ bila yen k'e ti taa. Ne bɛ siran kojugu k'e ti taa. Siran ko tɛ ne bɛ taa mun na ye. Jeli. N tɛ dɔwɛrɛ la n ka dili ni n da tɛ politique fana. N da tɛ politique fana. N kalan nin tɛ. N kalan nin tɛ. Aw minnu kalan nin don aw ka taa an fana ka taa ye. I kɔrɔkɛ ma taa yan jelikɛ in kɛ. Jɔnni. Dabate wa Dabate. Ale tun tɛ jeliya la bilen o a ta kɛra politique kuma de ye. Min tun bɛ M5 kɛnɛ kan. Min ye faamaw muso bilennen. O mɛnɛ da fɔlɔ wa. Ayi. I t'o fɔ. E dun ko di. I t'o fɔ. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye sabula kunnafoniw jɛra k'a fɔ ntɛnɛndon utukalo tile 15 o ye bi ye fɛn min kɔni ye wulikajɔ ani baara minnu kɛlen bɛ procureur fɛ u ko min ma tribunal spécial min ka baara ɲɛsinnen bɛ dantɛmɛwale ani criminalité ma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ale kɔni ye cɛ 47 ye ivoirien a taar'u datugu kaso la jalaki min b'u nɔfɛ i tulo ma jɔ wa u k'a don tentative d'atteinte à la sûreté de l'État. O kɔrɔ o ye kuma ɲuman ye. O jalaki ka girin koyi. O kɔrɔ de ye an bɛɛ n'a kan ka janfa siri Mali yɛrɛ ɲɛmaaso de kama k'a dafiri n'an ma se k'u minɛ an b'u ni kɛnɛ karaba. Ala k'an n'u bɔ. Ami. Sɛbɛnnikɛla ko a ko yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye procureur ye a ye sɛbɛn da u kan fɛn min ye mandat de dépôt u taar'u bila yen sabula fɛn min ye mercenaire ye u tilara ka sɛbɛn u ka dossier kan ni bigi rouge ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ nin kuma in gɔnnen bɛ kosɛbɛ sabula fɛn min ye malidenw ye anw yɛrɛ de y'a laɲini k'a fɔ ko in ka kɛ sigikafɔ ye Mali taara i bolo maanabɔ Togo nɔfɛ n'o ye Fɔri Yasinbe ale ni na i kana kuma Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ jango an kɔrɔkɛ Alassane Dramane Ouattara a bɛ se ka ko in faamu cogo min an ka nin badenya fɔ ni k'a sigiya fɔ sɛbɛnnikɛla ko Fɔri Yasinbe y'a dema ale ye maa ci kana Mali la kana Mali faamaw lamɛn a ko aw ye kuma min fɔ ale ni a tɛ tɛmɛ nin kan aw ye ko nɔgɔya o tuma n bɛ boli joona n bɛ taa Alassane Dramane Ouattara kuma ɲɔgɔnya bɛn ka kɛ kow la u selen yen u y'a sɔrɔ Alassane jamanen bɛɛ a diminen bɛɛ fɛn o fɛn fɔra Mali fɛ k'o ye nɔgɔya da ye a bana nin bɛɛ lajɛlen ma. Sabula Mali ma dɔwɛrɛ fɔ kuma saba Alassane ka jɔngo fɔ an ye min kɛ an filila an t'a ɲɔgɔn na wɛrɛ kɛ o dɔrɔn tɛ an bɛ Mali to yen Mali kɔni bisibasali an t'an sen don a la wa an bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ n'an ka maa wɛrɛ bɛna Mali territoire kan a bɛ kɛ maliyɛnw ka yamaruya kɔnɔ nin dɔrɔn ne ɲinina u fɛ. Sɛbɛnnikɛla ko o tɛ ko gɛlɛn ye Alassane ko a ko ale tɛ sɔn o ma bi a tɛ sɔn o ma sini ale y'i kali min kan o de ye k'a fɔ maa ninnu nali Mali b'a kalama wa ale bɛ min ɲini o y'u ka bila sans délai sans condition. O ye n'a bɛ san 50 a b'o de fɔ o tɛ fɔ anw ma yan n'a bɛ san 50 walima a bɛ gagne wa a bɛ taa sans délai fɔ ye ici c'est pas la Côte d'Ivoire hein. Sabali an balimaw bɛ yen koyi. O ye tiɲɛ ye. Nvanjini bɛ yen. Nvanjini bɛ yan. An balimaw bɛ yen dɛ. N k'o de b'an fari faga ko in na. Malidenw de bɛ Côte d'Ivoire u ka ca. Ala ka saliji bɔ Ala k'a ko banko ye. A b'i ban o. A ka ban. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ. Fɛn min ye Nations Unies. Secrétaire général adjoint n'o ye Lakura ye. O ye wulikajɔ kɛ kana kuma. Assimi sɔn o ka fɔtaw ma. Fɛn min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen ani politikimaa minnu bɛ yen. El Hadji Ousmane Seydou Madame Aïdara. Basaden. Ka fara cardinal Jean Zerbo kan. Nin bɛɛ kumana Assimi Goïta mɛn. Assimi Goïta ko a sɔnn'u bɛɛ ka fɔta ma. A ti ban o. Nka min ɲinina Côte d'Ivoire fɛ. Nɔgɔya dala k'a k'o kɛ. Côte d'Ivoire banna. O tuma kɛlɛ bɛ ban cogo di? N b'a f'i ye o kuma a bɛ ka gɛlɛya. A ye fɛn fɛn fɔ n sɔn n'o bɛɛ ma an bɛ n'u bila nka Côte d'Ivoire k'a fɔ a t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ. O dama u t'a ɲɔgɔnna kɛ o. U k'u ta. Assimi a to ten sa. N ko Assimi fana a ka miyanka don n'a dimina ale dibi de. A ye Assimi dimi bɔra o ko dira sariyatigiw de ma sa. N bɛ min kɔni f'i ye Vieux Seydou i k'a dɔn Ala de y'anw wasa CEDEAO ka nin diyagoya ko in kɛ Côte d'Ivoire ka
i balan k'i balan Alassane Dramane Ouattara cɛkɔrɔba jugu k'i anw joro k'an joro o ko bannen Ala ka tila o ma hali dɔgɔkun 2 bɔ ka ne bi anw da ka sin ka na Alassane Dramane Ouattara bolo don anw da ten gaba n ko Ala k'o de don sa Assimi nin to ten sa u bila ka taa dɛ u bila e da dira kiiri tigilamaw ma a ko bɔra Assimi bolo jamana ko de don sa procureur de bigi rouge da u kan an ka procureur deli a k'a kɛ bigi bile u ka bila ka taa ka taa so nin ko in ka to ten a k'u bila ka taa Ala y'an wasa o a ka sagajigi da u kan u ka to du ye wallahi Ala y'an wasa kɔrɔ de k'anw janfa Alassane Dramane Ouattara k'anw janfa ka ni CEDEAO ka nin gɛlɛya in banba k'a sɔrɔ a tun bɛ se ka ban o kɛlɛ bannen dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 ka sin ka na ale ka n'i yɛrɛ da k'a yɛrɛ malo nin don ya wallahi bon an bɛ mun fɔ Ala ye bilen Ala ni ce Asimu u bila an bɛ k'a nɔgɔya Ivoirien tɛ k'a nɔgɔya koyi u ma denni ka concert bali ye concert ko dugulimamu dugulimamu fɔni ka concert ko kuma yɛrɛ jumɛn jɔda bɛ na de an sɛbɛn ko la ko concert u ka ninnu bila dɔrɔn k'u ka segin u nɔ na c'est tout y a pas de problème u ma se ka kojugu kɛ u ma se ka maafa u ma se ka foyi kɛ a ka daw ma u ka taa o ma u ni marifa jugu minnu nana o bɛ kɛ cogo di u ka marifaw ka u kungo de b'u bolo ye ko d'u ma awɔ ayi o bɛ taa da an ka sɔrɔsiw ma tesi a tɛ foyi ɲ'an ye e fana sa o marifa bɛ mun ɲ'an ye u ni marifa ni fɛn o fɛn nana k'a bɛɛ don avion kɔnɔ ka taa a di Alassane i sago i ye maa jugu minnu bila ka na i ka maa jugu filɛ kara bɛ wuli a yɛrɛ la o e k'a to tɛ bani avion de chasse b'an bolo tiɲɛna u ka marifa ni ninnu di fɛn ɲ'a ye mais non toi aussi nin tɛ kɛlɛ ko ye u ka taa n'a ye naam kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura kelen olu fana n'an bɛ u bolo da u kɔ Jɔli Sodi k'a dɔn min bɛ se k'a to hakilina ɲuman bi sɔrɔ fɛɛrɛ ɲuman bi sɔrɔ cɛ 49 Croix sɔrɔsi in na sɛbɛnnikɛla ko dangɛn don ma koyi jɛnsina ni jamana bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsinnen don Mali ma min ye CEDEAO ye Union économique monétaire ouest africaine n'o ye UEMOA ye Jɔli Sodi k'a dɔn o ɲɛmaaba Sénégalikaw ka masakɛ min ye futakakɛ ye Union africaine président Macky Sall Jɔli Sodi k'a dɔn Macky Sall a sigi kelen don k'a fana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira ntɛnɛn nata bi yɛrɛ ntɛnɛn de don koyi bi ntɛnɛn Macky k'an ka na sɛbɛnnikɛla ko Jɔli Sodi k'a dɔn Macky Sall i k'a dɔn ale k'an ka don Bamakɔ yan bi ka na min ye an ka président ye ka na a kuma ɲɔgɔn ye a bɛɛ lajɛlen bi tali kɛ ka ɲɛsin cɛ 49 in ma sɛbɛnnikɛla ko ninnu ka taa ka segin ni nani nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ Mali bɛɛ kuruwari ni tiɲɛ cɛ Jɔli Sodi k'a dɔn u tɛna diyagoya kɔnɔ u bɛna deli de la yan'o fana cɛ Jɔli Sodi k'a dɔn a siɲɛ sabanan bɛna kɛ nin ye Ganakaw ka président min ye Nana Akufo-Addo o fana i k'a dɔn sigi kelen don k'o makɔnɔ Jɔli Sodi k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ min kɔni ye taakasegi ye ani Laginɛ Bisawo président général Umaru Sisɔgɔ min ye an balo ye Jɔli Sodi k'a dɔn sigi kelen don k'o fana makɔnɔ juma wɛrɛ nata nin kalo tile o de don wa o sigi kelen don k'o fana makɔnɔ Jɔli Sodi ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u sogo donni ka na Mali kɔnɔ ni tiɲɛ ka na da Assimi Goïta kɔrɔ i ta ye tiɲɛ ye nka sama jo tɛ fɛn dɔ la a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ Assimi Goïta an kɔni na nin deli min y'an ka kɛ faama min y'an ka den kunkɛnɛ anw nana ka n'i deli min kɔni ye Kɔrɔwarikaw ka masakɛ cɛkɔrɔba a filila fo k'a fɔ k'a to ten u bɛ kuma minnu fɔ nin de don an ka Mali diyara jama ni kuraba an ka Mali diyara hemo ni kuraba Ala o don dɛ Ala Mali tulonkɛ de bɛ kɛ miyanka la an ka danbe ni an ka honneur seginna ma mais justement ninnu de kun ye nin fɔn filɛ nin ye nin bɛɛ da kun bɛ CEDEAO ka gɛlɛya la a bɛɛ taara ka na Mali la bi Ala non a bɛɛ taara ka na deli kɛ Mali kɔnɔ bi ne y'a fɔ siya fila bɛ n'u ye fanga d'a ma k'an bɛ taa miyanka ni maraka ani maraka on diga miyanka kan an ka taa i b'o dɔn n jigi ni jiga ɲɛ Ningu ye sɛbɛnni an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Mamutu te premier dia k'a ka feerefɛnw lakodɔn
Gentil Sedou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don ni wɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako o Bamako wula Gentil Sedou k'a dɔn fɛn tɛ bɔ fɛn na k'a dati dɔn baaraba i k'a dɔn ale de ye kɛlɛkuntigi ye kɛlɛbolofara min n'o ye Bamanjɛ wale min binnen bɛ Mali kan kɛlɛbolofara min n'u k'a ma ko Katiba Masina a sara Gentil Sedou k'a dɔn an ka sɔrɔsikuluw ka mugu ci an'u ka wulikajɔ ayiwa sanfɛla la Gentil Sedou k'a dɔn a kɔni kɛra sababu ye Segu fanfɛla in na Katiba di Masina i k'a dɔn ka nin ɲɛmaaba in min ye baaraba ye baaraba dɔnnen don ayiwa a ka dalu ni fɛɛrɛw la Gentil Sedou baaraba yɛrɛ i k'a dɔn cɛ gwɛlɛnbakun don sabula a bɔ bolofara min n'a bi fɔ ale dekun ye Amadu Kufa ka cɛ gɛlɛnba ye nka ni maa min ye kunnafoniw ta k'u lajɛ Gentil Sedou k'a dɔn a bɔ kunnafoni ninnu bi sogi ɲɛfɛ Amadu Kufa yɛrɛ min n'o ye kɛlɛbolo ɲɛmaaba ye ale yɛrɛ tununnen bɛ a bi waati jan bɔ ni hakili b'a la kabini tubabuw ka kɛlɛbolo tun bɛ yan sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ tasuma kun wulila la sabula u ye mugu jigin a kan o kɔfɛ dɔw kɔni kun y'a jira tuguni k'a fɔ Amadu Kufa a ye ba tigɛ Moti yanfan in fɛ togoda dɔw bɛ ka t'i kalifa o yɔrɔw la a jogini nka min kɔni jɛlen don min ye ayiwa baaraba ye o ka faali kɔni maa tɛ se k'a fɔ ko nkalon don sabula ayiwa minnu yɛrɛyara ma ani kunnafoni jɔnjɔ sɔrɔla a kɛrɛfɛmaa minnu na olu kɔni y'o sɛbɛntiya sabula ja yɛrɛ ani su yɛrɛ bɔlen don ni k'a jira bɛɛ lajɛlen na Gentil Sedou nin b'a jira k'a fɔ an ka sɔrɔsikuluw u ka ɲɛta u kelen bɛ ka faamuyali kura sɔrɔ i k'a dɔn kɛlɛ in na Gentil Sedou i k'a dɔn u bara k'u bɔsɔ u bara k'u bɔ ɲɔgɔn na kelen ɲɛmaaba ni nin ye tiɲɛ ye min ye Amadu Kufa ka taa fara o ka faali fana kan n'o bi waati jan bɔ Gentil Sedou maa bɛ se k'a fɔ ayiwa n'i ye sa kunkolo tigɛ a tɔ kɛra juruden ye min kɔni ye Amadu Kufa ka faali in ye tubabukulu minnu n'olu kɔni y'a fɔ olu kɔni kun y'a sɛbɛntiya nka waati kɛra Gentil Sedou k'a dɔn tuma min Sumɛlɛ Sise bi bolo la Ala k'a hinɛ i y'a dɔn ale ni ayiwa Bamanji minnu kun minɛna n'u bɛ kaso la u falenna de o falen senfɛ i k'a dɔn ja dɔw yera i bɛ Amadu Kufa ni i y'a da agali i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn kɛrɛfɛ dɔw kɔni ko jakɔrɔw don nka min kɔni y'o hakilina in fana ye Gentil Sedou min kɔni jɛlen don ni o kɔni b'i ye n'o bi faamu min ye Bamanjuw ka nin kulu in ye i k'a dɔn ayiwa tɔ t'u la bilen sabula n'i ye saheli kunkolo jamana in da i b'a ye k'a fɔ ninnu ye tiɲɛni caman kɛ ka maanifin bɔ i dabolo kan dugumisɛnnin ni dugu kumaba ka bɛɛ lajɛlen siran nka sɔrɔsikuluw kɔni ye labɛn minnu kɛ kɔsa in na n'o ye sankisɛ bi bɔ sanfɛ ka jigi Gentil Sedou k'a dɔn ko nin de y'u kamana yɛrɛ gwa minɛcogo t'o la baaraba kɔni dora o dɔ de la Segu lamini in na sɛbɛnnikɛla ko min ye Amadu Kufa yɔrɔ a yɛrɛ ta kun ye waajuli in de ye o waajuli jugu don sabula silamɛya kɔda Gentil Sedou k'a dɔn an ka jamana yɛrɛ dakolondi k'a filenkolondi ni k'a yɛlɛma k'a kɛ silamɛ jamana ye nka kɛcogoya kɔni bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan o tɛ silamɛ ɲuman ye sɛbɛnnikɛla ko baaraba faali min filɛ nin ye ni a ko kɔni sɛbɛntiyara Gentil Sedou k'a dɔn a bi kɛ sababu ɲumanba de ye an ka sɔrɔsikuluw bolo i k'a dɔn Bamanjɛ wale ni ka se k'a daga bɔ jamana in da la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula daba tungara ko ti bɔ dugu la gansan min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako fasiriba n'o ye Yusufu Konate nin y'a ka sɛbɛn ye Yusufu Konate ko Gwara kun donna MINUSMA ka kɛlɛcɛw sen la k'a fɔ u ti yaala Mali jamana kɔnɔ fɔ danganiya kɛrɛnkɛrɛnnen o ka sɔrɔ wa n'u bi yaala u bi taa ni malidenw ka kɔlɔsi ye maa kura minnu bina minnu bi taa n'u k'a ma rotation o fɛnɛ fu kun serila o danna jamana yɛrɛ faamaw fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Nations Unies ye a ka secrétaire général adjoint n'o ye Lakura ye o kɔni nana deliba de kɛ jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goita yɛrɛ fa fɛ Asimi ko nzona nka ni n bi sɔn condition dɔw de la danganiya dɔw ni danganiya dɔw bɛ f'olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi hakilinaw kɛra kelen ye yamaruya dira k'a fɔ bi ntɛnɛ Nations Unies u bɛna taali ani seginni daminɛ n'o ye rotation ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre min bɛ Alimaɲikaw ka sɔrɔdasiw kunna n'o ye ministre de la défense ye o kɔni kun ye kuma in kun fɔlɔ fɔ wa fɛn min ye ale de kun y'a laɲini k'a fɔ Alimaɲw ka sɔrɔdasi min bɛ u bɛna pan Mali kɔrɔyanfan fa dɔ fɛ k'u bɛ taa yaala ministre min bɛ armée ka ko kunna n'o ye ministre de la défense ye colonel Sadio Kamara o ko n'a ye cɛ ye a y'a pan k'a lajɛ na tasuma daw la
Zamanikala ko o kuma min kɔni fɔra u bolila fa bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye Alimanikaw yɛrɛ u dusu kasi kojugu u ko olu yɛrɛ ka cɛ ba kelen min bɛ Mali la n'o bɛ Mali MINUSMA na k'u bɛn'u taa ni ka taa n'u ye. U ka taa. Sɛbɛnnikɛla ko u ka taa. A ko o yɔrɔnin bɛɛ a ko fɛn min ye wulikajɔ ye o nana daminɛ ministère des affaires étrangères Allemagne ta Mali ta u ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔfɛw sago na ɲɔgɔn kunna hakilinaw nana kɛ kelen ye sigikafɔ nana kɛ wa bɛn nana k'a kan. MINUSMA u ka bolofara min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Alimaw ka cɛden ji jiginna u ka to la an b'a fɔ a ti panko ye nka n'a bi pan an bɛ taa nin yɔrɔ in na an bɛ taa nin na an bɛ taa nin sira in fɛ sanfɛ an bɛ segin nin fɛ wa Mali de bɛ da aw kan k'aw taatɔ kɔlɔsi k'aw natɔ kɔlɔsi o de fɔr'u ye. N'a ma kɛ ten a bɛ ɲɛnabɔ wa. A kun tɛ ten fɔlɔ o. Tubabu ɲɔgɔnna janfan tɛ o a bɛ kɛ ten de o de y'a kɛ cogo ɲuman ye. Fɔlɔ u tun bɛ taa yɔrɔ min ka d'u ye u t'u sara maa na u bɛ na cogo min ka d'u ye. O tɛ kɛ o tɛ kɛ bilen. O banna pewu. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sigikafɔw de nana kɛ sabula fɛn min ye bɛnkan kura ye ani baara kɛcogo kura ye o de sigira sen kan n'u ko a ma mécanisme. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ utukalo san 2022 o mécanisme kura o baara de bɛna daminɛ min bi kɛ sababu ye MINUSMA ka baara bɛɛ lajɛlen u ka taa ni ka segin bi jalatigɛ a kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Abilaye Diop ye a yɛrɛ y'a laseli kɛ wa fɛn min ye MINUSMA ka kuma lasela kura o ye muso ye ko min ma Miriam Desa Blaise ale kumana ko in kan bɛnkɛra min kan i kulo ma jɔ MINUSMA sɔrɔsi o sɔrɔsi n'a bina n'a bita i nacogo ani minɛn minnu bina i b'a kɛ lɛtiri ye k'a ci MINUSMA ma MINUSMA bi laban k'a kɛ lɛtiri ye k'a ci Mali faamaw ma olu b'a larawe k'a lajɛ o tuma ni ko min kɛra o kɔnɔna na ni fiɲɛ bɔra la MINUSMA fɔlɔ de ye responsable ye. O y'a kɛ cogo ye. A turu bi da o kun o ye kelen ye. Filanan Mali faamaw olu fana bi kɔlɔsili kɛ u bi jateminɛ kɛ n'olu diɲɛna waati min ka sɛbɛn d'i ma ka yamaruya d'i ma i bi sɔrɔ ka pan. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sigikafɔ ani baara minnu kɛra Mali kiiri Mali lakanako ɲɛmaw ani Allemagne ni MINUSMA lakanako ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn de kɛra nin kan. Alamisa don ministre de la défense colonel Sadio Kamara ale yɛrɛ ni Allemagnekaw ka ministre de la défense Christine Lambrecht u kumana a ye kuma gwɛlɛ caman de fɔ Allemagnekaw ye ka kangari gwɛlɛ caman daw ye min n'aw ko k'aw b'a kɛ n'an banna n'an y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ an bɛ Allemagne gɛn ka fara Faransi kan. Colonel Pasa bu tɛ colonel min na. Non ye colonel in pasa an bɛ i ko fanfiyɛ. Colonel Pasa i b'a fɔ fanfiyɛ nka a tɛ sɔn ko ma. Nka a tɛ sɔn dɛ. A tɛ sɔn dɛ. Bundeni don. N'i y'i bolo da kan Faki i b'a wuli. Saraka bi jaabi kan. Colonel. Mon colonel. L'enfant de Kabida, Mini, Nara, il est de Nara. Il est là, ça. Djonguda nga dugu fa fɛ. Nga bi wa Kabida di. Mais, kori etene mara mu diete. Ayo tɛ. Non. Il y a Dieu. Ils sont maintenus. Angère la ɲɔgɔn ko. Ils sont maintenus. Il doit être mon cousin. Ni nara boy ngondo. Bahawa walma tenemara. O debi soro de. Sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛnko nin kɛra nin kan o tuma sira bɛna di MINUSMA ma nin kan kan k'a fɔ u bɛ wuli u yɛrɛma bilen o banna Mali de b'u taatɔ kɔlɔsi an b'u natɔ kɔlɔsi wa u bɛ taa yɔrɔ min a bi sara an na o kɛra kasoladen ye o kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la. Jɔsi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 26 mars jahadi don Jɔsi Seydou k'a dɔn mun kɛra min ye sɛbɛnni kɛbaa ye a tɔgɔ de ye ko Bouakari Sangare Bouakari Sangare ko an ka taa Tumutu i k'a dɔn banki min bɛ yen n'u k'a ma ko BMS Babaliba min kɛra sababu ye ka BMS kɛ BMS ye ni ka banki in warakata k'a yɛrɛ kɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen la banki in bonyana banki in kɛra banki jɔlen ye nka min ye a baarakɛla ɲɛmaa dɔ ye Tumutu mara la Jɔsi Seydou k'a dɔn u maa caman de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ min ye ka taa baga Mahamadu Sidibe ale min ye caissier principal ye ka mugu ci a la Tumutu
Jɔn sedu nin kɛra sibiri su sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn awa min ye safo waati ye min kɔni ye marifatigiw ye minnu ma dɔn u nana bɔ jamakulu de cɛla ka sin ka min ye kɛsi principal k'a sama ka b'u cɛla ka mugu ci yankadi yen ye bɛɛ lajɛlen y'u kɔda Jɔn sedu i k'a dɔn awa kɛsi principal BMS a ye mun de kɛ mun de b'a ni a fabaw ni ɲɔgɔn cɛ Jɔn sedu i k'a dɔn maa si tɛ kɛ Ala ye k'a gundo dɔn a ko nin don hadamaden kɔni ka mana ganna ninnu maa damadɔ i k'a dɔn sigilen bɛɛ Jɔn sedu ka sin ka na ayiwa BMS kɛsi principal a tɔgɔ de ko Mahamadu Siribe Jɔn sedu k'a kɔri dɔrɔn ka mugu ci ala k'a fa sɛbɛnnikɛla ko ayiwa jamakulu minnu kun bɛ yen maatɔn minnu bɛ yen barokɛbaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni i kɔda maa si m'a ɲɛɲini k'a faamu munna u taara ale kelen de ta ka mugu ci a la nka ni dun ye kow ta k'u lajɛ Jɔn sedu k'a dɔn tumutuka bɛ bɛnnen don kan BMS banki nafolotigiw jagokɛlabaw Jɔn sedu k'a dɔn olu de bɛ don ka bɔ caman kɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan k'a fɔ Mahamadu Siribe maa bonyanaba a nisɔn ka di Jɔn sedu k'a dɔn a bɛ tiliya bonya fo ka tɛmɛ gɛlɛya ko nin tɛ abada k'a fɔ de ayiwa ko a kɛmɛ k'a damata ko kɛ maa na walima ko wɛrɛ politiki maa tɛ Jɔn sedu k'a dɔn ɲɛmaa wɛrɛ tɛ banki kɔnɔ n'a sɔrɔla de nin ye kɛsi ye wari b'ale de ka bolo kan da tɔ la ka taa n'a ye taa banki dayɛlɛ i ka wari bɔ ka d'a ma an ka taa Jɔn sedu o fana tɛ o ma kɛ sabula ka mugu ci a la sur place o kɔni b'a jira k'a fɔ ko wɛrɛ bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔw kamana ganna nka ŋunuŋunu caman bɛ yen min kɔni dɔnna kɔsa fɛ a b'i ne ka waati bɔ dɔ kɔni b'a wele tuma bɛɛ k'a babali ne b'i fa koyi n b'i fa Jɔn sedu min kun b'a babali k'a wele n b'i fa mun de tun b'a n'o ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali ko jumɛn don ni balani b'u ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali kɔrɔfɔ jumɛn bɛ yen Jɔn sedu k'a dɔn ɲininkali de bɛ yen menace de mort ma ɲi dɛ sɛbɛnnikɛla ko menace de mort o de kɔni kun b'a nɔfɛ a bɛ waati bɔ n b'i fa nka a ye mun kɛ ayiwa o tigi de la ɲininkali yalima min kun bɛ menace de mort de kɛ o ye client dɔ ye banki in na wa ɲama ɲininkali sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ daw da dala Jɔn sedu k'a dɔn dankɔrɔba kɔni dari da lahara kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ Misi Siribe a tun bɛ baara in na a bi ne ka waati jan bɔ i k'a dɔn Tumutu Jɔn sedu k'a dɔn sigida min bɛɛ i k'a dɔn ayiwa a yɛrɛ tun bɛ sigida min na n'o y'a ka quartier u k'o de ma ko Abaraju i k'a dɔn a yɛrɛ siso tun bɛ o quartier in de la Jɔn sedu k'a fɔ gɛlɛya wɛrɛ tun b'a ni sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ayi maa tɛ se k'o fana fɔ sabula sigiɲɔgɔn ɲuman Jɔn sedu k'a dɔn a furulen kun don wa min kɔni ye nin baara in ɲɛ a bɛ nin na Tumutu kabini BMS dayɛlɛ fo ka taa bila bi la nin gɛlɛya min dalen filɛ ne ka Siribe sɛgɛrɛ Jɔn sedu k'a dɔn nin ye degunba ye bɛɛ kɔni dalen don a la sa k'a fɔ Tumutu nin ɲɔgɔn ko bɛ se ka maa kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wulikajɔ de kan ka kɛ k'a ɲɛɲini mun ni min nana ni nin ye a bɔ jɔnw y'a kɛbaa ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 26 mars kɔnɔ